sɔgɔmada in na an bɛna maa min ka masala ta an bɛna don maa min ka baabu la an bɛna maa min ka kuma fɔ a y'a yɛrɛ di a y'a ni di a y'a seko bɛɛ kɛ ko yaasa faso a kana to janfa na a kana to jɔnyajuru la farafinna bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min a y'a dabaliya bɛɛ lajɛlen kɛ o la fala ye nka an bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ de ka fala ye dɛ bamananw ko cɛ bɔ da ye yɛrɛ bɔ ye i se tɛ den min ka dugu t'a la i b'a fɔ a ma k'Ala ka se n'a ɲuman ye bi an bɛna Patrice Lumumba de ka kuma fɔ fala ye Patrice Lumumba ka kuma an y'a ta kun jumɛn na fala ye Coupe d'Afrique kɛnɛ kan kamalen dɔ ko Michel Kuka ale ye Lumumba ladege ndolanci kɛnɛ in ka fala ye maaw ye cɛ ye cogo min o ye a jɔ cogo min filɛ nin ye ni yɛrɛ y'a ye ni tɛ minnu bɛ Lumumba dɔn olu ko Lumumba ɲɛnafin bɔr'u la fala ye maakɔrɔw ko olu de bɛ fɛnfin jeninen dɔn nka min ye nin waati in ye fala ye an b'a ɲini an ka denmisɛnw fɛ u ka kalan an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka kalan don ba la an b'a ɲini an ka maakɔrɔw fɛ u k'u ka daw yɛlɛ denmisɛnw ye an b'a ɲini denmisɛnw fɛ u ka t'u sigi maakɔrɔw kɔrɔ u ka lamɛnli kɛ u ka ko faamu fala ye nin cɛ in ye nin kɛ maaw caman y'a ye k'a fɔ supporteriya jalan don nka min bɛ supporteriya in kɔfɛ anw mago bɛ o de la bi Patrice Lumumba Congo a fɔ ma ko Congo Belge ni o bilama ye RDC ale tun ye o de maaba ye maaba min don ale de ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka jamana bɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya cogo di nanzaraw tile kamalen filɛ nin ye k'o de ta k'o kɛ a ka bugunatigɛ ye o donfini o kunkolo kɛcogo k'o bɛɛ lajɛlen labɛn ka na ni i yɛrɛ ye a bɛ na ni yiri dɔ ye k'i yɛlɛ k'i jɔ kan ka ndolantan daminɛ fo ka taa ban fala ye a tɛ jigin dɛ maaw yɛrɛ kun ɲɛna ko yiri maani jɔlen don ja maanifin yɛrɛ don a ye nin min kɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ ka Marocains fɛ yen maa caman y'a fɔ k'a tanu k'a lawaleɲuman dɔn sabula Lumumba ka foli cogo a y'o kɛ nka Alizerikaw ka ndolacila dɔ bɛ yen ale tun ma ko in faamu fala ye ale y'a kɛ ɲagarilabɔ ye kamalen na a nana ye kuma in bɛ ka caya bɔlɔlɔ sanfɛ sabula Patrice Lumumba filɛ Nkwame Nkrumah filɛ Modibo Keyita filɛ Gamal Abdel Nasser filɛ Sekou Touré filɛ u n'u ɲɔgɔnna fala ye n'i turulu la diɲɛ farafinna bɛɛ de bɛ wuli ka jɔ ko k'o ko bila minɛn kɔnɔ Alizeri segira kɔ joona ka min ye kamalen wele k'a tɛgɛ fa mayow la min ye yafadeliw k'olu kɛ o kɛra ko in bannen ye min ye Michel Kuka ye fala a kɛra sangawili ye koyi journaliste bɛ taa ara de minɛ a ka da la a ka hôtel la ye ko fu n'a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya k'a fɔ maaw y'a wele jamana wɛrɛw y'a wele a kɛra sangawili ye nka fala ye sangawili in kɔfɛ mun de tun bɛ a bɛ fɛ ka mun de fɔ ko an ka k'an yɛrɛ ye farafinna ndolanci a ka kɛ tilennenya ni danaya ni laadiriya kɔnɔna na fala ye farafinna ndolanci a ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ni yɛrɛta hukumu kɔnɔna na farafinna ndolanci u k'u miiri to Patrice Lumumba ninnu ye kɛlɛ mun kɛ yaasa ka jɔnyajuru tigɛ ka bɔ farafinna la maaw kana ɲinɛ o kɔ min ye Michel Kuka ye a ye nin miirina in de ta ka kɛ ni Congo Belge ye olu senkɔrɔma dondoli ye n'olu ka ndolancilaw senkɔrɔma dondoli ye fala ye nka fana senkɔrɔma dondoli in fɛn fɛn k'a fɔ maaw ye k'u k'u hakili to Patrice Lumumba la ale min kɛra Congo Belge a premier ministre fɔlɔ ye a kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta wa yɛrɛma hɔrɔnya bɛn kelenya farafinna bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min i n'a fɔ Kwame Nkrumah Ganakaw fɛ yen Modibo Keyita Mali kɔnɔna na yan Ahmed Sekou Touré Gamal Abdel Nasser olu n'u ɲɔgɔnnabaw ni Burkibaw olu ye miiriya min ta ka se ka baara kɛ ko ka to ka maaw k'u hakili to o la sabula min ye Lumumba ye ale ka kɛlɛ tun ye Katanga o tilalen kun don cogo min o bɛ se ka bɔ o ma cogo min na min ye marabaa jugu kana na se k'u sen don farafinna na ka farafinna tila
aka kuntilena farafina ka kelenya hukumu kɔnɔna fala ye hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ farafina caman cɛ bolo fɛ o m'a to a kana min ye Modibo Keyita nɔfɛ kana min ye Kwame Nkrumah nɔfɛ olu tun b'a fɛ ka fédération min sigi n'a fɔra o ma ko Ghana Guinée Mali k'a sen bɛ don o la Patrice Lumumba kun t'a tɛ ko min ye Congo sen ka don a la ko ye fala ye a kun kan ka kɛ miirina ni hakilina de ye min bɛ walankata fo ka taa se olu ma u ka sigiyɔrɔw la baaraw kɛra hakili jagabɔw kɛra nka an bɛna fama mun ma tɛlɛ nana kɛ Patrice Lumumba la ko ye fala ye k'a jibina nkalon tɛ nkalon ye o bɛ da la nin yɔrɔ in na fala ye n b'a fɔ denmisɛnninw ye n b'a fɔ ɲininikɛlaw ye n'i ye Patrice Lumumba ka baabu ta k'i bɛ baara k'a ka bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye ni m'i ɲɛma jɔ u bɛ fɛnw f'i ɲɛna a bɛ k'i ɲɛna k'o ye kamalen sɔn ye k'o ye nin maaba in sɔn ye k'o ye nin kodɔnnaba in sɔn ye k'a sɔrɔ nkalon don tarikuw la u kɛlen don ka fɛnw mamu hali kuma dɔw la fɛn dɔw kɛra Modibo Keyita y'u kɛ fala ye nka juguya ni kɔniya fɛ u tɔgɔ ti kɛ a la donc a bɛ gafe minnu ta a bɛ sɛbɛn minnu ta a y'aw kɔlɔsi u la a ɲuman bɛ yen a kolonw bɛ yen tɔgɔciyɛ min bɛ nin ka fala ye Lumumba ka bɔlɔlɔ kan sɛbɛnninw la ni maa min t'a dɔn a bɛ k'i ɲɛna k'o y'a jogo ye Modibo Keyita tɔgɔw faselen don ka bɔ fɛn minnu na jamana diɲɛ fɛ fala ye a ka ca ni ba n'a si ye maa minnu ka d'u ye olu de tɔgɔw don fɛnw na donc o yɔrɔ la denmisɛnninlakaw k'u hakili to o la Lumumba ka kɛlɛ Lumumba ka kuntilenna Lumumba ka wulikajɔ farafina ka kelenya farafina ka ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ Modibo ninnu ye kɛlɛ kɛ cogo min na ka farafina ka kɛlɛ a tɔnba sigi o de tun y'a miirina ye nka fala ye janvier kalo tile 17 san 1961 u b'a minɛ k'a nikɛnɛ karaba dɔw yɛrɛ ko janfan bolo ma fala ye a kɛra ka min to président la o y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ maa caman y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka ɲininiw kɛ Lumumba kun ko min Asimi ninnu fana b'o baara de kan bi dɛ souveraineté retrouvée cɛsiri timinandiya an k'an jɔ an kolo la an ka se an yɛrɛ kɔrɔ an farafinakaw k'an bolo di an yɛrɛ ma an ka se k'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la yaasa an bɛ se ka bɔ jɔnyajuru la cogo min fala ye ni maa min ye Michel Kuka ye ko supporter jalan n'o fala ye i ma foyi faamu a ka wulikajɔ la i ma foyi faamu a ka laɲini na o de la AES jamanaw u kan ka nin cɛ in ɲini u ni nin cɛ in kan ka kuma u kan ka nin cɛ in don ba la maa caman yɛrɛ tun ɲɛna ko kafu mɔgɔ bɛ na cɛ kɔn fala ye sabula b'a fɔ ko politiki tɛ don olu ka ko la politiki miirina tɛ don bɔlɔntan na nka bɔlɔntan tɛ taa politiki kɔ politiki wari de bɛ don a la jamana fɛn bɛ taa u ka jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ wari d'u ma musaka d'u ma k'u labɛn ni jamanaw ma sɔn u tɛ se ka baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ u b'a dɔn k'a sɛbɛn u ka papiyew la nka bi fala ye Patrice Lumumba miirina baara kan ka kɛ n'a ye hakili jagabɔ kan ka kɛ n'a ye maaw tɛ minnu dɔn a la u k'o ɲini k'olu dɔn a la an tɛna se k'a bɛɛ fɔ yan bi parce que maa min don a ka tariku kɔnɔ ko ka ca janfan caman de kɛra a la laɲini caman de kɛra a ka jamana fɛ kɔsa in na dɔrɔn n nana n'a ɲinden kelen ka bɔ Belgique fala ye ɲin kelen c'est à dire fɛn fɛn tora a kɔ sisan o ye ɲin de ye su in taara de k'a tigɛ ni ciseau ni lamu ni fɛnw ni besew ye k'a mɔriso k'a bila asiriji la k'a yelen k'a ban pewu sabula hakilina min tun b'a la kuntilenna min tun b'a la fɛɛrɛ min tun b'a bolo dɔnniya min tun b'a la a tun bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan o kama u bilara a kɔ k'a bɔ baara la pewu donc nin cɛba in farikolo ɲɛnajɛ kɛra sababu ye ka Lumumba k'ale la ɲɛnamaya k'a lana kɛnɛ kan k'a yira maaw la maa mun mana a ye i n'a dɔn k'a fɔ ko maa min don i n'a ɲini k'a ɲɛdɔn sabula maa min don maa lankolon tɛ fala ye maa nin tɛ maaba don a y'i jeniyɔrɔ fin o de la Michel Kuka Kongoba cilen fala ye u y'a datugu la k'a da jaba la k'a ka to a ma sɔn dɛ a ko ale ta tɛ wariko ye koyi ale ta ye kuntilenna ko de ye ale ta ye miiriya ko de ye a sinsinnen don min kan o ye o de ye fala ye an ka jamanaw kɔnɔ farafina jamanaw kɔnɔ min ye hali jamanabaw kɔnɔ maaw bɛ ɲinɛ fɛn minnu kɔ n'o b'u ka fanga tiɲɛ o ye ka maanin dɔw dungɔ ta k'o lawaleya olu ye ka ɲinɛ jama fanba kɔ nin ye fanga caman dafiri farafina dɛ bamananw k'a ma ko hakɛ maa dɔw b'u bolo olu ni dungɔ olu sago o lawaleyali kama o la sinsinli kama o la tɔbɔtɔli kama ka se k'o sigi sen kan k'o kɛ olu maanin ye fanga kɔnɔna fala ye o de bɛ fanga caman dafiri
o ye faama caman bin wa maaw t'a jateminɛ ko min don dɛ o yɛrɛ de don donc mɔgɔw k'u hakili to o la Lumuba ye kangari dɔw da fana fala ye n'i bɛ fanga la fana i kana fɔ k'i tɛ bɛɛ lamɛn n'i bɛ fanga la fana i kana fɔ k'i kelen bɛ se fanga b'i la cogo o cogo fanga wɛrɛ ɲini ka fara i ka fanga kan fanga b'i la cogo o cogo fanga dɔw lamɛn fanga b'i la cogo o cogo dayɛlɛ maaw ye fanga b'i la cogo o cogo sɔn mɔgɔ dɔw ta ma olu ka fɛn dɔw f'i ma ko mun tɔgɔ la i ka tɛmɛ ni o ye fala ye Patrice Lumuba a tɔgɔ de ye ko Elias Okite Asombo a wolola juillet kalo tile 2 san 1925 Unalawkaw fɛ yen Congo Belgique kɔnɔna na a fatura janvier kalo tile 17 san 1961 Elisaville o kɔnɔna na Katangakaw fɛ yen politikimaa don ale de kɛra Congo Belgique n'an b'a fɔ ma bi République démocratique du Congo o président fɔlɔ ye premier ministre fɔlɔ ye k'a daminɛ san 1960 ka na se fo ka taa se a fatuli ma fala ye ale de tun bɛ nin baara in nka janfa ni ɲɛ ni fɛnw fɛ a sɛgɛnna kosɛbɛ sabula ani maa caman de karila ɲɔgɔn na ani maa caman de ɲɔgɔn sɛgɛn ani politikimɔgɔw yɛrɛ bɛnkɔnsɔngɔniya senkɔrɔmɔgɔya ka faso to yen ka janfanw siri ka tubabuw sago kɛ o de ye a sɛgɛn fo ka taa se a fatuli ma fala ye fala i b'a dɔn kabako ye min ye Lumuba fatulen i b'a dɔn maa min ye avion bila ka na a denw ta Egypte jamanakuntigi ale de ye a ka service de renseignement mɔgɔw bila u ka baara kɛ ka baara sigi sen kan ka min ye Egypte wolosɛbɛn Egypte passeport k'o dilan ka di Lumuba denw ni a fɔ ma ka na n'u ye Egypte wa olu fana lasegili ka taga Congo kɔnɔna fala ye u y'o ta k'o kɛ ɲɛnajɛ ye Patrice Lumuba fatuli o ye don ye don min tɛ baara Congo kɔnɔna na donc bi balontan a y'a to farafinnadenw u ka farafinna ŋana dɔ dɔn farafinnadenw u ka belebele dɔ dɔn farafinnadenw u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ minnu bɛ bi diɲɛ kɔnɔ a ma daminɛ bi dɛ a ma daminɛ bi dɔw y'a baara kɛ dɔw y'u yɛrɛ fɛn bɛɛ di ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ Modibo Keyita bɛ fatu don min na faramali 5000 t'a ka kɔnti kɔnɔ fala ye jolibaw t'aw kɔnɔ bi an ɲɛnɛma joli b'a kɔnɔ bi an ka miiri an ka taasi an ka sɔn n'an ye min fɔ an da la fala ye an k'o kɛ wa n'an ye maa minnu bila baara la an k'u lakɔlɔsi an ka n'u t'u yɛrɛ ma n bɛ segin ka kuma kelen ka fala ye jamana nson ye maa kelen de ye ɲɛma ni ne ye yan télévision ta ka taa n'a ye so n taatɔ Ablaye bɛ taa ni min ye maa si t'o dɔn n'aw tɔw y'o mɛn aw fana bɛ tali kɛ ala k'an kisi a ma ala k'an taga ala ka jamana kisi nin tɛ kado ye fala ye nin ye hakililajigi ye nin ye miirijigi nin ye taasibila ye nin ye k'a fɔ anw sifinnakaw ye a ye wuli k'aw jɔ foyi tɛ maa ŋunanfa ni baara tɛ maa y'i nɛgɛn ka n'i yɛrɛ nɛgɛn maa m'i nɛgɛn ka n'i yɛrɛ nɛgɛn faw y'u ta kɛ baw y'u ta kɛ mɔkɛw y'u ta kɛ e bɛ ka kulo ni minnu ye fala ye u kun t'u sigi ka te min dɛ téléphone portable 2 kun t'u bolo jakarta b'u bolo u kolen don ka jɛ don o don dɛ u tɛ sunɔgɔ fo 13h dɛ ka bɔ ka tilelafana dun hali t'a bɔ yɔrɔ dɔn olu t'o kɛ dɛ olu tun bɛ wuli k'u cɛsiri i ko katakatani bolilaw olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu filɛ moto taxi kan olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu taatɔ filɛ tunga la olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu bɛ taxiw kɔnɔ olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko sotarama parantiw u bɛ wuli k'u cɛsiri i ko denmisɛnninw bɛ malitel da la fala ye olu m'a fɔ fa u m'a fɔ ba u m'a fɔ n ye karisa den n ye karisa se an bɔra karisa ka du kɔnɔ olu y'u ɲɛsin baara de ma i fana k'i ɲɛsin baara ma o de bɛ se k'i bɔ nɔgɔ la nin ye bi sɔgɔmada in na taasibila ni miiri ye ka ɲɛsin Patrice Lumuba ale ma